An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔ tuma bɛ bɛɛ tali ka ndɛnɛ na ndɛnɛ min na bɛnnen bɛ dɔ fɔnjɛ daminɛ don fɔlɔ ndɛnɛ ye k'a dɔn k'a fɔ bi ndɛnɛ o bɛnnen bɛ nazara san kalo 5 na mɛ kalo don bi o tile 3 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min y'a sɔrɔ o ye sunkalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 21 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1442 san dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka dama bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ jumado siraban kasara dɔ kɛra zantigi la o kɛra so ye an ka jamana lakanabɔdan bɛ n'i y'a sɔrɔ ye lakanabaw ye n'olu bɛ wele kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ wele ko forceti o maa fila ni tora ko senfɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya hukumu kɔnɔna na bi koro marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔnɔw ma yɔrɔw la da kɔni bɛ maaw ye bi sunɔgɔtiw ye ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la min ka dɔn k'a fɔ yirimajɔkaw fɛ yen kulu sanfɛla la denmisɛnnin maa 3 glasi feerelaw kelen o ye ngɔnbɛlɛ ye musomanninw don olu kɔni 3 u tununa fo nin yɔrɔ in na olu ma ye kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la moto minnu bɛ bin n'olu kɛlen bɛ ka Bamakɔ minɛ u bɛ maaw ta ka taa ni kɛ segiw la telimani fɔcogo la o dɔ ye ka dɔn k'a fɔ maa dɔ tan ka tila ka taa n'a ye lapitani ka taa ka file to yen ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kunbaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lana ka fɔ an ka jamana kɔnɔna na minisiri bɛ ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli ma nin waati laban in na k'a na kɛ ale ni jamanatigi ni jamanatigi dangan k'e ka dɔn ko bɛ k'u ɲɛ gɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na dɛ k'o sababu kɛ ale ka dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura dɔ n'i y'a sɔrɔ u sɛbɛnfura ni k'o bɔ n'o ye ka dɔn k'a fɔ ka maa dɔw ni k'u sugandi ka jɔyɔrɔ kɔni ka se k'o kalifa ma maa 17 bɔɲɔgɔn n'o ye lasigidenw ye Mali tɔgɔla jamana wɛrɛw ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka kɔnsila maa 3 bɔɲɔgɔn k'olu kɔni kɛ nin bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛnfura ye an b'a ladan k'a fɔ a y'o min kɛ k'e ka dɔn k'o balala jamanatigi la ka taa se jamanatigi dangan ma olu kɔni ma nisɔndiya k'u sɔrɔ kɛ ko maa dɔw b'a la olu yɛlɛmani yɛrɛ kabako ye k'u sɔrɔ kɛ u ka baara kɛcogo ɲuman kama nka maa caman ka fɔ la bi nin min kɔni kɛlen filɛ k'a kɛmɛ ɲɛngɛrɛbɔ ye u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni kɛlen bɛ bi yalima ni nin ko tora sen na yalima i ka dɔn k'a fɔ nin tɛna kɛ furugufurugu u ni ɲɔgɔn cɛ wa nka ko sɛbɛnfura in kɔni kabini bɔra jamanatigi ni jamanatigi dangan kɔni olu tɛ ka kala dun ɲina ka bɛn n'a ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn o fɛn i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛtaa ni a basigi o bɛna sira o sira fɛ ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ siraban kasaraw kɔni olu cayalen bɛ kosɛbɛ dɛ waati laban ninnu kɔnɔna na san o san ni seli kɔni n'ale bɛ surunya o waati kelen kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na siraban kasaraw kɔni olu bɛ kɛ fɛn ye fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kɔni ɲɔ bɛ ɲɛ kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la kar min bɛ wele ko SONEF o kar dɔ min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ale tun bɛ ka dɔn k'a fɔ maaw b'a kunna ka wulikajɔ kɛ sibiri don k'a dɔn k'a fɔ a bɛ bɔ Bamakɔ ni k'i kunda Tɔnbukutu kan o kari kɔni maa 45 de tun b'a kunna a nana se cɛkɛnayɔrɔ la kari kɔni k'a dafirila i ka dɔn k'a fɔ a ma se maa ma s'a ma o kɔni kɛra sɔrɔ maa 45 min b'a kɔnɔ na a maa 45 kɔni k'i ka dɔn k'a caman kɔni bɛ yen ne kɔni jɔngini sɔrɔ nka maa 20 kɔni k'olu ta kɔni o sɛbɛkɔrɔ jugara kosɛbɛ min ye ka dɔn k'a fɔ maa 20 tɔ ye ko maa bɛ se k'a fɔ bi olu kɔni olu ka fisa nka sura fana i ka dɔn k'a fɔ n'o ye don n'a dugusajɛ kari sufɛla fɛ ne ka dugu jɛ bin dɛnɛ na k'u ka kari wɛrɛ o fana i ka dɔn k'a fɔ siraban kasara fana kɛ o fana ma se maa so ma an b'a ladan k'a fɔ ko maa fana ni ma t'o la maaw bɛ yɛrɛ ɲininka la yalima bɛ don min na ko bi fɛɛrɛ belebele jumɛn de bɛ bi ni seliw surunyana walima ni wulikajɔ ninnu ni waati ninnu na e ka dɔn ka se ka ninnu kasaraw k'olu ta ka ɲɛsin maaw ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ kuma kɔmara tɛ dɔ wɛrɛ bi an ka jamana kɔnɔ na fɛɛrɛ belebele bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka fu siri nin dan na bi maa caman ka fɔ la ko ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ de kɛ ni k'o baaraw sigi sen kan an bɛ dugawu de kɛ o fɔlen bɛ cogo min na ala ka se k'o ko sigi sen kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ siraban kasara hali bi misabugukaw fɛ yen an b'a ladan k'a fɔ bɛnni dɔ ka bɔ misabugu kana yirima yɔrɔw la ko bɛnni ale kɔni taatɔ la i ka dɔn k'a fɔ a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ sirafara yɔrɔ la bɛnni kɔni a ye sira bila
o na kɛ ka dɔ ka fɔ a yɛrɛ parantikɛ a y'a tigi kɛɲɛ ko ni maa kɔni ma tuɲɔ na min kɛra so ye ni ka se ka kasara se a parantikɛ yɛrɛ o kasarala nin na maa caman ka fɔla bi ni nin waati ninnu sera e ka dɔ siraban kasaraw ka ca ka kɔrɔ dɛ nka ni nin waati ninnu sera ko bolofa kɔni u bɛ y'a kan bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn an ka jamana basigi ye o bɛ sabati sira o sira fɛ yarabi ala k'an ka jamana ni k'a bila o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ min ye ka dɔ k'a fɔ dɔgɔnɔw olu ka yɔrɔ Moti marabolo kɔnɔna na bi da bɛ maaw ye sunɔgɔtu ye k'a bɛ waati damadɔ bɔ nin waati laban ninnu kɔnɔna na gɛlɛya kɔni o kɔni kɛlen bɛ bi gɛlɛya i ka dɔ k'a fɔ kura bɛ ka fara i ka dɔ k'a fɔ kura de ka bɛɛ lajɛlen kɔni dabali bannen bɛ o gɛlɛya min bɛ senna bi bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la dɔgɔ fana ye tɛmɛnen in na ka na se o dara min kan k'i ka dɔ wulikajɔw kɔni bɛ senna maa caman bɔ nin na nin na wa u kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ donsolaka minnu bɛ yen olu yɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛ bali tigɛ ka se ka taa dɔ k'a fɔ wulikajɔ ta ni ka ɲɛ suma yaasa ka piratigɛ d'a ma wulikajɔ minnu kɛra Adama Karambe b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Ne Adama Karambe ye premier vice président ye Muguma Baginɛ sɔ tɔgɔla dɔgɔnɔw ka association de. Adama Karambe an ye kunnafoni sɔrɔ dɔgɔfɔɲɛ tɛmɛnen na ko gɛlɛya caman bɛ yen minnu taara ka ɲɛsin Koro marabolo ma a ko kɛra cogo di? Dɔgɔkun na Koro mara ani Bayaŋaw mara gɛlɛyaba de donnen don an cɛ la ka sababu kɛ depuis samedi tɛmɛlen ka na an bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya bɛ yen. Koro mara la sugujɔlaw mobili 2 o aratila ka jigin maa min fera a bɛ maa 70 hakɛ bɔ Banbanci o taara ni maa min ye maa 3 jigila a tɔ tora maa 5 ye o maa 5 kɔnɔna na fana an ka doso belebeleba dɔ kun b'a la a tɔgɔ ye Jango kɛlɛ na a ye kɔbaw tigɛ a tɔgɔ dɔnlen don kosɛbɛ Koro mara la bɛnko kuma min fɔlen da la ko bɛn nana ko bɛɛ ka marifa bila olu fana jɛnna n'u ye a ye marifa bila a kun b'a ka commerce la donc a ka photo b'u bolo Banbanciw bolo o ye sugu mobile arateli min kɛla o ye photo lajɛ dɔrɔn ale de don o maa 3 bilalen kɔfɛ maa min tɔɔrɔ a la maa 5 cɛla a kun bɛ yen o y'a ye ale de dɔrɔn o ye nunguru bɛ o y'a faga o taara ni mɔgɔ 4 ye o mɔgɔ 4 fana chauffeur ni a ka compagnie dɔ o tilala ka o bila kɔfɛ o taara ni mobile 2 de mais mobile 1 bilala moto 4 b'u bolo sisan mɔgɔnifin mɔgɔ 2 de tunnen b'u bolo u bilalen b'u bolo u taasila u m'u bila an ka mɔgɔw fana ko ni bɛn kɛra la n'an ma nin bila a kɔrɔ bɛn misɛnmanin min bɛ yen i n'a fɔ a tiɲɛtɔla de don mɔgɔ 2 min b'u bolo o ye mobilitigi kojo tɔgɔ de o ye dɔgɔnɔ de o ma bila o ye Koro mara de yɔrɔ dɔ ye Bayaŋara mara de an b'u la samedi sɔgɔma joona fɛ Bayaŋara kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen a dugu tɔgɔ Jɔnbɔlɔkanda fajirida fɛ Banbanciw nana dugu ni o firi dugu kan a dugu dosokanw bɛ yen mais u tɛ taa doso bara de u b'a lajɛ yɔrɔ min ka fɛgɛ bi u bɛ munumunu olu de la donc u taara firi dugu na ka dugu minɛnw bɛɛ ci u ka sumaw ni u ka birigiw o y'a bɛɛ jeni o kɔnɔna na cɛkɔrɔba 1 tɔɔrɔ a la ani kamalen 2 tɔɔrɔ a la mun ye dugu autodéfense ye o fana kɛra samedi sɔgɔma o ma da dugu cili ma de ka bɔ fulakan na olu ye yankaw de k'olu de nana dugu ci ka video filmer ka yira dafɛ dugu mɔgɔw bɛɛ la o fana kɛra nin semaine na o kɔfɛ fana n'i bɛ taa Gundaga dugu min tɔgɔ ko Bayima kɔnɔna na fana u kun nana cɛw ka daga la u bɛ doso min fɔ ko Fatabu u nana u daga la u nana u daga Kɔngɔ a ma diya dɛ o yɔrɔ ta fana kabakoba de b'a la kɛlɛ kɛra yɔrɔ min na ani Seware a tɛ tɛmɛ hali 20 kilomètres kan doso ni jadisi ninnu Seware dun an ka centre jigi bɛɛ ye Seware parce que militaire minnu bɛ a tɛ yɔrɔ si muguci kan hali ka to Seware dugu kɔnɔ mɔgɔ caman a y'u bali ka sunɔgɔ mais o bɛɛ la armée ka wuli jɔn de bɛ ɲɔgɔn na ou bien mun de bɛ yen u ma se ka an sɛgɛrɛ mais Ala kɔni y'an dɛmɛ doso minnu bɛ fɔ ko Fatabugu mɔgɔw u sera ka u fuse o yɔrɔ la kɔni Ala barikala kalama wagasi bon Samadugu kɛrɛfɛ Urobɔjɛ o kɔni kɛra jeudi tɛmɛnen u nana dapiri an ka dosow kan o fana a ma diya u la dɛ tile 2 na kɔni don foyi tɛ yen n'u ma labɛn ka Bayaŋara mara kɔnɔna na olu yɛrɛ ka fɔ la ko accord siɲɛna ko maa min banna accord ma ko Bayaŋara dama de don u ka fɔtaw la a ka fɔ dɔrɔn nin ye Bayaŋara maa ye dɔrɔn k'olu kɔni bɛ dankari u la u y'u kuma minnu fɔ u b'u ka baara la o bɛɛ la an kɔni ma tigɛ a la an ka lamini na tandanbasago minnu bɛ an ka foli b'u ye dante foli min na o ye wulikajɔ min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Fatuka mɔgɔw u bɛ bɔ yan fo Jɛnɛ mara la u bɛ taa bolomafara la ye o ye jihadisi minnu dankari armée Mali yɛrɛ dama kan ka o fo tile 2 na u ye dankari min kɛ jihadisi maa jugu ma dan t'a la ka fɔ Bayaŋarakaw bɛn man d'an ye o tɛ an ma bɛn kan de ye fɔlɔ n'i y'a kan ye i bɛ don a da fɛ parce que Koro mara la bɛn mun kɛra la an y'a kɔlɔlɔ yeli daminɛ ka da mun kan tosoba min bɛ tɔgɔ b'u bolo
ni bɛn kɛra la kɔnɔ ne ka k'a kɛlɛ o ye zoro de mais aw bɛna mɔgɔ dɔ tɔgɔ ta ka ɲinini kɛ n'u ye n'aw y'u sɔrɔ dɔrɔn aw bɛ to a la o kɔrɔ tɛ o tɛ bɛn ye o pour ka bɛn filanan fana côté kelen ka marifa bila côté kelen ka to ni a ka armement ye o fana an y'a fiɲɛ fɔ a nɔgɔnin na a dugulama ninnu o kun mɔgɔ kun bɛ lafiya la o ɲɛ kun t'u la mais sisan an bɛ yɔrɔ min na an ye bolo ɲɛsin yɔrɔ min na u b'u yɔrɔw ye kosɛbɛ na ala jɛnna n'a ye don n'a natɔ la ɲɔgɔnnaw an tɛ fara fara an bɛna an bolo di ɲɔgɔn ma na ala sɔnna an ka sɛbɛnma sɔrɔ tugutɔla ma na ala jɛnna n'a ye n'an bɛɛ bolo fara ɲɔgɔn kan maa jugu an b'a ɲini ka bɔ an sen kɔrɔ na ala jɛnna n'a ye. An balana k'a fɔ ni tun adama karan bɛ kan yan fɔra cogo min na jamana in basigi na kelen yan u bɛna siraw sira fɛ ala k'an ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balana k'a fɔ siraban kasara dɔ kɛra jumadon k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔma tilegan fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka lakanaba minnu bɛ wele n'i y'a sɔrɔ olu ka kulu n'o ye kɛlɛbolo kɛnɛrɛn n'a bɛ wele ko forcette olu bɔtɔla kɔnɔbuga fawela fɛ dɔw taalen dɔw nɔna bila dɔw natɔla olu natɔla Bamakɔ sɛngɛlafiɲɛbɔ la an balana k'a fɔ u natɔla u ka mɔbili a ye kasara kɛ sira kan k'a pinɛ cira o kɔni kɛra sababu ye maa fila ni tora ka maa naani jɔngi yaasa ka nin bɛ lepiratigɛ d'a ma Marakukaw ka sapeur pompier ɲɛmaaba Mari Tarawele ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Lieutenant Mari Tarawele ne ye Marakungo sapeur pompier n'u b'a wele protection civile ɲɛmɔgɔ ye an bɛ mina ko Lieutenant Mari Tarawele jumadon ko siraban kasara dɔ kɛra an ka jamana lakanaba minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko forcette k'olu ka mobili siraban kasara dɔ kɛra ka bɛn zandigila ma a ko kɛra cogo di? Effectivement a kɛra ten tɔ jumadon ka bɔ 9h kɔnɔ la ka se 10h ma forcette mɔgɔ ninnu ka mobili bɔtɔ la kɔnɔguyan fa fɛ k'u kunda mɔgɔw kan mobili selen zantigila mobili kile de cira a kɛra komi dingɛ tun b'a fan fɛ mobili donna dingɛ kɔnɔ mobili kalela ni éléments ye vraiment mɔgɔw joginna a la kosɛbɛ kosɛbɛ. An ye kunnafoni sɔrɔ dɔw ko ko maa fila ni tora la o kuma ye tiɲɛ ye wa? Oui, an wulila an taalen sur le terrain an y'u conditionné rapidement ka se n'u ye Marakungo dɔgɔtɔrɔso la pour que u ka se ka prévention k'u la très rapidement yani an k'an kunda n'u ye Bamakɔ kan. An taara n'u ye Marakungo yen CSP mɔgɔw y'u dɛmɛ kosɛbɛ ka furaw ni fɛnw kɛ u la mais o kɔnɔna na u y'a yira an na k'a fɔ ko fila kɛnɛyalen don mɔgɔ fila ni tora la mɔgɔ naani joginna. So naani ninnu u tilalen ka siɲɛ k'olu la ne yɛrɛ y'olu ka ambulance réquisitionné ka fɔ an yɛrɛ ka ambulance kan an k'an kunda ni u bɛɛ lajɛlen hôpital du Mali kan. Tɔ naani min bɛ yen olu ka kɛnɛya bɛ cogo di bi? An bɛ yɔrɔ min na komi bi alhamdulilayi parce que an sera a ma mɛn ministre n'a ka jamakulu fana donna y'an sɔrɔ yen nɔ ka taa banabagatɔ ninnu lajɛ ani ka taa foro ninnu lajɛ morgue la ka foli kɛ n'u ka ɲɛmɔgɔw ye vraiment o yɛrɛ kɛra bonyaba ye tuguni an bɛ yɔrɔ min na komi bi k'a fɔ ko wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ an m'o mɛn fɔlɔ ye an bɛ yɔrɔ min na bi in na. Ni min kɛra a kɛra mun senfɛ aw yɛrɛ ka jateminɛ la? An bɛ se ka mun fɔ an ka clients ma sisan nɔ funteni chaleur bɛ bɔ kojugu funteni bɛ bɔ kojugu ni kɔni an bɛ se k'a fɔ ko fiɲɛ de cɛya ni ninnu ye o de ye mobili in kale tantɔ ka nin tiɲɛni in kɛ tantɔ jateminɛ hali mobili yɛrɛ tun tɛ boliba la quoi mais ala titigiw dɔw quoi. An balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Marakakungokaw ka protection civile pompier ɲɛmaaba kan ye Mari Tarawele a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ kasaraw ma an ka cɛfini taba minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye forcette ye o maa fila min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ntanya nanen filɛ ala ka u kɛ badabada fure ye maa naani minnu bananen don yarabi ala k'u wuli k'u jɔ u sen fila kan n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ npogotigini 3 denmisɛnninw don minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ farisogotigi b'u la nka n'i yɛrɛ lajɛ san 13 bonyanko o y'a cayalen olu maa 3 olu kɔni tununa yirimajɔ kulu sanfɛla la fo nin yɔrɔ in na sibiri tɛmɛnen dara sibiri min kan u tunna k'u tun bɛ kilasi feere de la nga min ye dabaliban ko ye a ko kɔnɔ na kelen b'a la o ye ngɔnbɛlɛ de ye maaw kɔni somɔgɔw ye fan bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na u ɲɛ ma se ka da u kan fɔlɔ yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma Siri Kulubali wulila ni ka taa kelen fa ɲininka o ye Lasina Jabate de ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Lasina Jabate ka bɔ Yirimajɔ. Lasina an y'a mɛn ko denmisɛnnin dɔw tununa ko e den b'a la a ko kɛra cogo di? Minnu tununa ne den b'a la mɔgɔ 3 de don Mariam Jabate Sanata Samake ani Nasan Kante. Mariam Jabate ni o ye jɛman ye Sanata ye finman ye Nasan fana ye finman ye u tununa samedi fitiri safo cɛ u taara feere la kulu sanfɛ u ma na an taara u lajɛ an m'u ye dɔ ko a ma a tununnen kɔfɛ tile 5 ko u attaquera cɛncɛnbɔyɔrɔ fan fɛ numukɛ dɔ ale ka fanfɛla la o kɔfɛ o tununnen kɔfɛ n'o ye a samedi kunɲɔgɔn ye an taara u ka glace feere minɛnw sɔrɔ o yɔrɔ fan fɛ sokolon dɔ kɔnɔ an taara gendarmew nɔfɛ parce que an kun ye délégation kɛ poliso la ka taa kɛ gendarmerie la an taara gendarmew nɔfɛ u taara show ninnu ta ka taa n'a ye ka tila ka na so kɔnɔ cɛ mun y'a fɔ ko o attaquera an y'a fɔ mun y'a fɔ a ye a k'o yira an na.
a ma se ko o yirana ale yɛrɛ kumasera a bɛ dogo la anw na o de ye Jibiri Jabate bon an tɛna se ka taa a jagoya pour que a ka taa cɛ yira n fana y'a ka numéro di polisiw ma u k'a wele k'a ɲininka jusqu'à présent an b'o de la maintenant mun nana ka so u y'a sɔrɔ a tɛ yen u ko k'u bɛ numéro d'a muso ma muso ko k'a tɛ numéro minɛ u ko ni tɛ numéro minɛ bon n'a nana i b'a fɔ a ye k'a k'an sɔrɔ yen o fɔ bi ne ɲɛ ma da a kan an kɔni b'o kɔnɔna fili la an ma se ka denw kibaru foyi dɔn. O tun bɛ siɲɛ fɔlɔ ka gilasi feere u bɛ gilasi feere ka kɔrɔ. U bɛ gilasi feere hali sisan u bɛ gilasi feere depuis sunkalo yɛrɛ ma se u bɛ taa gilasi feere ni kalan tɛ wulada fɛ u bɛ gilasi ta ka taa feere kulu sanfɛ u bɛ na. Musomanin ninnu dɔ bɛ san 12 dɔ bɛ san 13 dɔw yɛrɛ bɛ san 11 mun ye san 12 dɔrɔn o denmisɛnnin f'u ye o ye ne yɛrɛ ka den ye u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa mɛ u bɛɛ ka kɔrɔ ni a Mariyamu ye mais ale farikolo ka kuma ni tɔw ninnu ye dɔɔnin ne ka den Mariyamu Jabate ye sinafɔ ye Sanata Samake o ye bamanan ye o fa bɛ bɔ Tona Nasan Kante ni olu bɛ bɔ Maninkala. An tun ye kunnafoni sɔrɔ ko den dɔ b'u la k'o ye gɔnbɛlɛ bilenman ye o ye tiɲɛ ye wa? O ye ne yɛrɛ denmuso ye n'o ye Mariyamu Jabate ye parce que hali n'i b'a ci a man di a mɔmuso ye ko ka taa yɔrɔ dɔ la a man d'a ye mais fɛn fɛn n'a bɛ na kɛ mɔgɔ tɛ se ka kunbɛn hali k'a don ekɔli la a ma ekɔliso fila kɛ n y'a don ekɔliso la yɔrɔ min na minnu fɛ yen a ye jardin kɛ ka fɛn bɛɛ kulu fɛ i ma sɔn a ka taa yɔrɔ la an kɔni t'a dɔn o bɛ cogo min na a bɛ kunnafoni di den ninnu bɛ se ka ye cogo cogo o photo ni fɛnw bɛ yen denmisɛnninw u nana yɔrɔ lajɛ k'u bɛ baara la an kɔni se ye min ye ni o de ye nin ye an ma kunnafoni wɛrɛ dɔ la u ka coopérative feere so kɔni yela kulu sanfɛ suguni min bɛ yen o suguni yɛrɛ kɛrɛfɛ soba dɔ kɔnɔ mɔgɔ mana kɛ cogo cogo a fɛn tɛ tɛmɛ Ala ta kan n'o tɛ n'a sɔrɔ ko fɛn don ko mun bɛ ye hali n'a sɔrɔ a fanga ka bon sama 100 fanga ye fɛn min don a ka gɛlɛn dɔɔnin a kɛ dɔrɔn an taara fɔ fanga ye pour que u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na arajo mɔgɔ n'an ma wuli k'an dɛmɛ olu kɔni ma se ka foyi n'an ko an bɛ taga a wariko n'a fɛn an ma nɔgɔ quoi ni mɔgɔ tununa an tɛ k'i maa ye fɛn bɛ b'i kɔnɔ surtout jamana in bɛ degré min na sisan faamaw ko n'an sigala fɛn min na an ka olu wele mais siga tɛ nin ye an ka denw tununa a fɔra ko attaqué-la yɛrɛ de o attaqué-la kana o fɛnw ye hali sisan o ko bɛ ten hali dumuni an t'a kɛ hali an tɛ ka sunɔgɔ ka foli di silamɛw ma ka welekan di bɛɛ ma faamaw ani silamɛw u ka wuli k'an dɛmɛ Yirimajɔ yan et puis an ka den nin kelen tɛ Yirimajɔ kulu sanfɛ mɔgɔw bɛ ka minɛ de kibaruya min dilannen ma k'u minɛna a ka ca mɔgɔw de bɛ ka minɛ kulu sanfɛ Yirimajɔ yan bon mɔgɔ saba k'a bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ ni faama ma wuli k'o jɔ lakana t'o dugu la dɛ bɛɛ ka wuli k'an dɛmɛ mɔgɔ min mana mɛn Ala ka mɔgɔ ɲuman ka wuli k'an dɛmɛ an bɛ se k'an denw ye. An balada k'a fɔ ni tun ye Lasana Jabate kan ye n badenw nin tɛ hɛrɛ ye dɛ n'a fɔra k'a fɔ maaw denw denmuso saba k'o bɛɛ lajɛlen minɛ fo nin yɔrɔ in na ɲɛsin tɛ ka ye olu la a bɛ maa min bolo hakili k'ale dogolen bɛ masalaw tala min bɛ yen n'i dogo n'i ka maaw ka sɛ sen kari sufɛ ale b'i ka ɲaamɛ sen kari tilegan dɛrɛndɛrɛ fɛ k'a sɔrɔ maa si tɛ se ka jalaki o ɲɛ b'u la yarabi Ala den ninnu mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ nka mɛ nin bɛɛ la dɔ tulo bɛ sɔrɔ an gana min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ ko dɔ dɔn nin ko la an ka kow ɲɛɲini k'u ɲɛ da kɛnɛ ka gɛlɛya tɛ dɔ ye dɛ dɔ bɛ yen ale b'a ko dɔn a tɛ se ka foyi fɔ a la ko ale bɛ siran dɔw yɛrɛ bɛ i b'a sɔrɔ u b'a ko dibi la dɔ b'o kalama o b'o kɔ dogo yarabi Ala maa o maa mana kɛ nin ko in goju la Ala ka kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɔbɔ fiɲɛ na yarabi Ala maaw denw bɛ se ka segin cogo min na a ka sɔrɔ u ɲumanama don yarabi Ala ka n'u somɔgɔw ɲumanama sɔrɔ Ala k'o kɛ Ala ye kɔsɔ kalo min na b'o kɔnɔ na o bonya kɔsɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ moto telimani bɛ o kɛlen bɛ bi Bamakɔ kɔnɔ ye ko marabatiga an b'a lɔn k'a fɔ ka ca bi ka tɛmɛ maa minnu yɛrɛ kan ka yɛlɛ moto ka sɔnni bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la dɔw ko k'a bɛ kɛ maaw lafiya maa caman y'a fɔ ten nka bi bi in na dɔw bɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ kɔlɔlɔ se maaw ma ko kura dɛ n'i ye jateminɛ k'a dɔw bɛ yen taamasiyɛn t'u la u b'i ta cogo min na u bɛ taa n'i ten a dɔw kɔni bɛ yen a kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ jago bɛ dɔw ma kunna dugubɔlaw kɔnɔna na wulikɛjɔ kɔni dɔw tɛ girinkajɔ la u tɛ foyi jateminɛ dɔw kɔni bɛ yen olu tɛ se a yɛrɛ boliko la nka dɔw bɛ yen i ka dɔn olu bɛ se an b'a lɔn k'a fɔ min i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na a dɔ bɛ yen o ye musolaka dɔ ta ye musolaka in ye Jɛnɛba ye an b'a lɔn k'a fɔ ale taara dugu kɔnɔ ka taa b'a lajɛ a segintɔla ye kelen de ta u ye troisième pont tigɛ min kɛ ka dɔɔnin kɛ moto in taara i suru n'u ye o kɔfɛ ka tila ka muso in ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la k'a to yen dɔgɔtɔrɔw y'a bila waati min na k'a ka se ka furaw ni fɛnw san a sina ka fɔ ten k'u k'u jɔ k'a bɛ fura san da la o kɛra talen ka muso to Yirimajɔ kɛnɛyaso kɔnɔna na yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Mohamed Samake wula k'i jɔ ka taa ɲininkali kɛ muso in yɛrɛ la Jɛnɛba ni Mohamed Samake kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ko Jɛnɛba Jara ne bɛ bɔ Yirimajɔ. An ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka maaw ta moto la ko gɛlɛya dɔ don u ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra cogo di. Ne bɔra Yirimajɔ ka taa Bolibana ko n bɛ taa n bamuso lajɛ ne segintɔ Bamakɔkura Bolibana gitɔrɔnda yan fan na ne ye moto taxi ta yen nɔ yɔrɔ la ne ko k'a ka na nin Yirimajɔ an bɔra troisième pont de fɛ troisième pont Musabugu sira fɛ an nan'o de fɛ
sisan pɔn jigin dɔrɔn ka na ɲɛfɛ dɔrɔn a taara gun sotramatigi la sotramatigi kun b'ale ɲɛfɛ ale ma sotramatigi yɛrɛ ale sina k'i boli tɔ k'i vitesse ta an taara gun la ka ne bɔ k'an bin ka ne fili ka taa fo ɲɛfɛ ka n sen n fariw bɛɛ tigɛra mɔgɔw yɛrɛ de nana dɛmɛ dɔ ma sinon a kun bɛ sɔn ka taa ka ne to mɔgɔw nana dɛmɛ dɔɔni ma ka ne bolo minɛ ka ne lawuli k'a ka taa ni ne dɔgɔtɔrɔso la Yirimajɔ dɔgɔtɔrɔso la a sɔrɔla ka taa ni ne Yirimajɔ dɔgɔtɔrɔso la an taara Yirimajɔ dɔgɔtɔrɔso la a donna ne an taara sali yɛrɛ kɔnɔ a taara ne lada yen ka dɔɔni kɛ u ye papiyew bɛɛ sɛbɛn ka d'a ma ordonnance sɛbɛn ka d'a ma a ko k'a bɛ taa retraite kɛ ko ka na ko an k'ale kɔnɔ an y'a ko ne sigi k'an sigi fo ka mɛn docteur ma ko ne ka mun don ne kɔni moto taxi tigi de dun don ko a ye ne ta ka ne fari bɛɛ tigɛ k'a bɛ taa retraite kɛ ko ka na hali bi a ma na ko cɛ dun taara dɛ a taara ka ne fililen to dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ka tila k'an ka donni ba kɔ ka tila k'o bila dɔgɔtɔrɔso da la ka tɛmɛ ka taa ka ne to dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na yen nɔ fo ka wagati jan kɛ docteur ma ne lajɛ foyi ne dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ten n banalen k'an sen bu bɛɛ tigɛ k'an fari bɛɛ bana parce que a bɛ vitesse ne ko ne fa ta dɔɔni k'ale bɛ se a bɛ vitesse yɛrɛ de la ka t'i gun sotramatigi la k'an bɔ k'an bin k'an bana fu ordonnance dira ma a ma fura foyi san ordonnance dira ma a ma fura foyi sanni ka ordonnance d'a ma ka ordonnance to a bolo ka taa n'o ye a ma lajɛ foyi a taara o man yɛrɛ makɔrɔba dɔ walima denmisɛnnin dɔ de o si mɔgɔkɔrɔba tɛ denmisɛnnin don mɔgɔkɔrɔba tɛ jeune don ne yɛrɛ kɔni dabali banna kuma bɛɛ mɔgɔw de bɛ bana u bolo u ka taa dɔɔni n'u taara dɔɔni an bɛ se u bɛ taa vitesse de la ne kɔni bɛ wele k'an bɛna s'u ma faamaw k'a f'u ɲɛna ni mɔgɔ minnu bɛ moto taxi in kɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka papier dɔ ɲini ka d'u ma ou bien ka fɛn dɔ k'u disi yan fan na n'u kɔ la mɔgɔw bɛ se k'u dɔn cogo min na hali n'u bolila wa numéro n'u ka fɛnw mɔgɔw ka se k'o ta o la an client bɛ lafiya olu yɛrɛ bɛ lafiya i yɛrɛ t'a dɔn min bɛ se min tɛ se i t'o dɔn yɛrɛ ala de bɛ fara an kan dɔrɔn ala k'an bɛɛ bɔ sinon kɔni kalikan tɛ dalakan tɛ ne ni moto taxi ni bilen tɛ yɛlɛ an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Jɛnɛba Jarakan ye a y'a fɔ cogo min na tiɲɛ na la ka kan dɔw bɛ yen olu kɔni tɛ se a ko yɛrɛ la fiyewu hali n'u bɛ si ma yɔrɔlenba de don dɔw bɛ tɛmɛ cogo dɔw la a bɛ dɔw kɔnɔ ko siraba na cogo de olu ta ye fɛɛrɛ ka tigɛ moto taxi min filɛ a bɛ dugu kɔnɔna na a bɛ caman bɔ gɛlɛyaw la nka u n'a tabali kɔnɔ a kɛ ka bolibaw ye boliba minnu bɛ se walima u ka tamasiyɛn dɔw kɛ n'a min ye gɛlɛya kɛ walima min bɛ o tɛmɛtɔ la hali n'i ka donni tora min bolo i ka se k'a dɔn i yɛlɛtɔ la ko nin de ye tamasiyɛn ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ se k'a ye n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la u ye man di dɛ ala ka hakiliman d'a ma n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra an ka minisiri ɲɛma ni min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na minnu bɛ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ lamalamaw ma u ye lajɛrɛba kɛ ko i k'a dɔn miliyari camanba o bilala an ka jamana ka bolo ka projet minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kan ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ se projet 16 bɔɲɔgɔnko ma miliyari hakɛ min kan ka don o ko dafɛ o kɛra faraɲɔgɔnba ye minisiri ɲɛma ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛnɛ kan Siyaka Danbele ale ye Segu ka ye ale tun bɛ kɛnɛ in kan a ye kuma min fɔ o filɛ comme projet ka ca musaka min bilala o tɛ a projet bɛɛ bɔ o y'a jateminɛ minnu bɛ se k'a jateminɛ ka fɔ o bɛ kɛ sababu ye ka a ko latimiya joona n'a bɛ fɔ o ma ko le projet pertinent u y'o jateminɛ ka taa se projet 44 hakɛ ma mais o projet 44 fɛnɛ o bɛɛ tɛ se ka financer ni wari ye wari bɛ se ka min financer u ye 16 ta o la o bɛ don nin fɔlɔ in financement la jamajɛkulu u y'a yira n na ka fɔ ko a ka ɲi olu yɛrɛ ka hakilila don donc u ka taabolo bɛ kɛ cogo min na a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a bɛ se ka taa ɲɛ nin ye a fɔlɔ ye miliyari 51 hakɛ don bon miliyari 38 o kɔni o projet o fɛngɛla ka ban murumuru min bɛ kɔfɛ lajɛli bɛna kɛ cogo min na projet dɔw bɛ se ka bila sen kan a bɛ se k'o financer mais 2020 ta ye nin a n'a kɔfɛ san 2021 min bɛ saki kɔnɔna na mun bɛ bɔrɛ kɔnɔ o bɛ taa miliyari 61 na ayiwa aw yɛrɛ y'a jateminɛ fɛn daminɛ ni sisan cɛ miliyari 61 an bɛ ka t'o la ça veut dire que vraiment a bɛ ka na kɛ koba ye a bɛ kɛ sababu ye an ka développement territorial kɔlɔlɔ minnu b'a la o kɔlɔlɔ bɛ se ka bɔ yen cogo min na mɔgɔ bɛ se ka lafiya dunkafa bɛ sabati mɔgɔ ka taama ɲɔgɔnya ka don ɲɔgɔn na o bɛ ɲɛnabɔ fɛn caman bɛ yen baara bila denmisɛnninw ni musow ka bolo la dɔ bɛ se ka bɔ o jɔyɔrɔ la cogo min na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Siyaka Jarakan ye u y'a fɔ cogo min na nafolo min kuma bɛ ka fɔ ala kana kɛ fɔ ye ten a kɛ ka fasodenw olu lafiya sababu ye ka kɛ nafasɔrɔ sirada ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Énergie du Mali fɔcogo la EDEM n'i y'a sɔrɔ o y'an ka yele soba ye olu ye fara ɲɔgɔn kɛ kurantigɛ kumaw cayalen bɛ bi maaw bɛ ka wulikajɔ ta dɔw bɛ taa olu yɛrɛ ka yɔrɔw la ka se ka dɔgɔyalimaw ta ka ɲɛsin u ma u y'a ɲɛfɔ k'olu nɔ tɛ dɛ u ye fara ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ
mi ye ka dɔ ka fɔ Baba Dawu ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Baba Dawu. An ka bi sigi kun ye mun ye énergie ka problème cayara jamana kɔnɔ funteni bɛɛ an bɛ sunkalo la courant mun n'o bɛ énergie bolo k'a di population ma a courant tɛ labɔli kɛ jagoya ye an bɛ a di yɔrɔ dɔ la k'a tigɛ yɔrɔ dɔ la an t'a kɛ parce que a ka di an ye degun mun bɛ énergie di Mali kan bi o degun ninnu a dɔnnen don bɛɛ fɛ a dɔnnen don an ka gouvernement mɔgɔw fɛ a dɔnnen don énergie yɛrɛ mɔgɔw fɛ parce que degun ninnu lajɛra kosɛbɛ a bɛ fan jumɛn an bɛ courant bɔ yɔrɔ min na n'an b'a fɔ o ma ko production degun bɛ yen courant bɛ transporter courant bɛ bɔ seleke dɔ la ka taa seleke dɔ la degun bɛ yen courant bɛ k'a di mɔgɔw ma so kɔnɔna la degun bɛ yen o étude kɛra k'a di gouvernement ma énergie di Mali mɔgɔw y'o kɛ mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi u b'a fɔ la de ko o wari to olu bolo ko o ka kɛ bi anw ye syndicat ye an ko sisan problème kelen bɛ ka ta ka anw yɛrɛ bolo da a taara ka hali État yɛrɛ bolo da hakilinako de don o hakilinako ye mun ye jamana kɔnɔ mɔgɔ kalannenw bɛ yen aw yɛrɛ fana journaliste aw bɛ se ka fana aw ka dɔnniya fara an taw kan an k'an sigi an ka kuma an bɛ se ka mun de kɛ pour que an maliyɛnw an bɛ se ka bɔ degun nin kɔnɔna la dimi o ye tiɲɛ ye jagoya de ye dimi ye fɛn min ne a ka kan ka d'i ma n'i m'a sɔrɔ i bɛ dimi mais an b'a ɲini u fɛ k'u bolo la u dusu la u ka a lajɛ an seko t'a la n'an seko b'a la a man di anw yɛrɛ ye an n'olu bɛɛ ye kelen ye n'an bɔra baarayɔrɔ la an fana bɛ taga o quartier kelen de la degun b'an fana kan courant bɛ tigɛ an fana na mais o ma ɲi anw da an bɛ jɔrɔ olu de la fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka an yɛrɛ fana ta fɔ o kɔfɛ mais o la an ka ta ni hakilima ye an ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ fitinin ko t'a la mɔgɔ belebeleba ko t'a la an k'an sigi an ka kuma k'a lajɛ problème mun bɛ yen an bɛna bɔ problème nin kɔnɔ cogo min na sinon an bɛ problème na ka ca dɛ a bɛ san 30 bɔ ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ne ye san 35 de kɛ énergie kɔnɔna la problème bɛ yen don o don de. an balala k'a fɔ ni tun ye Baba Dawu ye o kɔfɛ syndicat yɛrɛ ɲɛmaa Abdoulaye Cissé ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Abdoulaye Cissé ne ye syndicat unique des travailleurs de l'électricité ne y'o syndicat ɲɛmɔgɔ ye énergie kɔnɔna la donc an ye nin baara in kɛ bi ka journalistes wele pour que ka se ka kunnafoni jɛlen d'u ma courant ko kan courant ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi ka da la k'a fɔ convention dɔ de b'anw ni Mali cɛ n'an b'a fɔ o ma ko concession o concession kɔnɔna la mission 3 de dulonlen don anw na o ye ka courant produit ka distribuer ani ka transporter pour que ka se ka investissement kɛ ka courant juru cari fan bɛɛ fɛ ka barrage jɔ ka centrale jɔ o ye État ka baara de ye an dun b'a kalama depuis indépendance fo bi n'a bɔra barrage damadɔ la ani centrale damadɔ la o baaraw ma kɛ jamana population bɛ ka caya demande bɛ ka bonya donc toujours fɛn kelenw de b'an bolo fɛn tɛ ka fara kan o de nana ni gɛlɛya bi na an ka courant boli siraw n'o ye nɛgɛjuru ye olu bɛɛ sɛgɛnnen don centrale minnu fana bɛ yen olu entretien tɛ ka kɛ a ɲɛ ma parce que investissement tɛ ka kɛ parce que c'est un problème d'investissement bɛɛ b'o dɔn donc an ka problème fana ye mun ye directeur falen mun b'an ka yɔrɔ la directeur mun mana na o b'o wuli mun mana o b'o wuli donc u tɛ se ka baara kɛ i tɛ se ka sigi ka baara kɛ i bɛ se ka yɔrɔ développer cogo di o problème de b'an da la Côte d'Ivoire ta mun filɛ nin ye n'an taara ka taa courant ɲini na Côte d'Ivoire convention de b'an ni Côte d'Ivoire cɛ n'o b'a fɔ ma ko contrat o contrat Côte d'Ivoire ma se ka honorer na parce que problème b'o fana da la mais an wulila ko ka taa pour que ka dɔɔni d'an ma an ma taa saraka deli la an ma taa garibuya la an taara de fɛn dɔ de b'an n'u cɛ u ka se ka honorer mais u bɛ ka mun kɛ a man ca a tɛ se k'an ka besoin bɔ an bɛ mun fɛ sisan pour que an ka se ka bɔ nin kɔnɔ san o san bɛɛ ka sigi n'an b'a fɔ o ma ko états généraux pour que courant ko problème ka discuter bɛɛ fɛ mun bɛ se ka na n'a ka hakilina ye mun bɛ se ka mun apporter bɛɛ ka na n'o ye an ka sigi an ka solution globale ɲini pour que population malienne bɛ se ka lafiya cogo min na courant ko la bon couranttigiba in fana tɛ énergie baarakɛlaw nɔ ye énergie direction nɔ tɛ mun bɛ ɲini anw fɛ an b'o kɛ maintenant mun ɲinina an ka partenaire tɔ kelen n'o ye État ye o baaraw tɛ ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna sisan an t'olu jalaki parce que fɛn mun don gouvernement kelen nɔ tɛ gouvernement fɛn fɛn tɛmɛna depuis Mali bɛɛ maliya la fo kɔnɔ labila a bɛɛ nɔ b'a la fɛn mun fana ye courant son ye an b'a fɔ population ye u k'o dabila parce que courant son bɛ 7 milliards de perdu anw kun san kɔnɔ o 7 milliards n'an b'o sɔrɔ an bɛ se ka centrale 3 jɔ o bɛɛ bɛ dɔ bɔ problème na dɔ bɛ ɲa a la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la an bɛ a ɲini population fɛ u k'an dɛmɛ ka courant sonnant ninnu ɲagata u k'u ko fɔ anw ye pour que an bɛ se ka fu sira dan na cogo min na ala ye san o san da électricien mun bɛ dilan formé Mali kɔnɔ école d'électricité min bɛ Mali kɔnɔ ani entreprise ba mun bɛ courant dilan kɛ entreprise étranger n'u bɛ maliyɛnw ta n'olu ye courant dilannaw ye n'a entreprise bɛ fermé n'olu bɛ taa k'u to baara t'u bolo olu bɛɛ bɛ courant sɔn kɛ donc énergie baarakɛlaw dɔrɔn tɛ électricien ye électricien bɛ fan bɛɛ donc courant sɔnnaw bɛ fan bɛɛ énergie dɔrɔn baarakɛlaw tɛ courant sɔn ye n b'a fɔ n ko énergie baarakɛlaw tɛ se ka kɛ complice ye dɛ dans tout le monde i b'a sɔrɔ mɔgɔ ɲuman bɛ yen mɔgɔ jugu bɛ yen mais k'a fɔ k'a bɛɛ énergie baarakɛlaw na a bɛɛ tɛ énergie baarakɛlaw nɔ n bɛ weleweleda de lase population ma u ka hinɛ an na an bɛ hakɛto ɲini u fɛ u ka yafa an ma kurantigɛ min bɛ senna an sago tɛ an énergie baarakɛlaw nɔ tɛ an ka faamaw nɔ tɛ problème bɛ yɔrɔ wɛrɛ de an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka solution ɲini problème na an ka kuma lankolon fɔ dabila ɲɔgɔn ma an ka hakili kɛ nin baara ye jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ pour que an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé kan ye u ka syndicat lafasalitɔn ɲɛma u y'a fɔ cogo min na an ka jamana yarabi ala k'a basigi n'an bɔra ye
découpage administratif o korote dore de jamana koni ka busu ka sarada ka clan fani fan belagele aw ka ni marai ni ya soro ni marai ulu de bitanyon ve o bara min be sina do franye gona na jamana nyema ubora ni ka ko sigi senga o koni ngera yoro do be ni soja la yoro do bi ulu be dusuma kasa la kusube ayira ka fo o senfe ni bangida marabulu laje ni o zefuro ka kuru ni o teme poni min be ni o tike dama idona joila marabulu konena a to be joilai ko soga bangida marabulu olu farala fana ka fana be joila marabulu konena daw ya yira ka fuko kwani hakla nyuma mimbe ni asuru jarawlu ye nga wati kele kona na shola ka ukurumari bela ile bengun keraka nyono marabulu bela jele makeme durni ko ka yira ka fo shola ka sergli au tabbi ko kamini tuba ublebe na manye malikwani usegira yira ma yira ta kamino maka yira ta kofe ka klaka na ubwama ni welikejo nungu keraka fo ko shola marabulu kanga ke sergli o senfe bengun kero ka ko seba ntegano bla ngani ko sebe yu pa kuna madama do ko ngera dusuba kashe ko sebe kunungo shola ka utamana kurumari bele yele tamana shola ka ufegu ko dusuma kaza ira munu be bon ko kona no lu fana ila jere bake shola ka ko meri draman sempara ansira le makany ngalikala angalame ne to draman sempara ne sugulu meri monsieur le maire découpage administratif mina boraka ke anga jamana manyema fe shola ka ya ira ka foko akere ko na kama ka ke chokola emission la maire bi aka wulike do kunye jume mbi fo yiga ngala jaranye parce que mo kuma wati na sera ni mo kuma mai comme iba do kabin 2018 jamana re kunye découpage boloda abaro damna depuis 2018 konnana we be wole antara assemblée foloke nyono kala kata segu kata assise do ke segu fana donc assise sabana mo kun furanya fura ko na ke restitution ko na ke ba ko assise nationale nyono mara konona cercle bunun kan retenu benkera mun kan o kin sukolo ani markalay o de be gafe be kono benkero de kan be o de signer ko bla kosa na anya me ka fo ko na ta restitution ke commencer nke e restitution ta ke barakurai an bera mun kan no document be no signé du gouverneur avec tout le monde document bambulo yo yelama ka sukolo boala ka markala boala donc amo fam na fura ko jamana ko mo bo wole baluko bo wole plus mo ko be duru am tan si ka be famuna après mo don don ka to yelama vraiment mali hine ben na ça va pas nin kele ere mi mere e ko aw mo folo munu ye akosi ka bulura kuluku mo jole ani mo jole yelama do na ko fe aw mo folo ngula na bala folo ngam ta mo ko me duru la ko sa na nyame ka fo mo binan do ko binan duru do ko biduru uleta nyon so segu kata mo binan ka barakelen ko ta ko black refe ka barakura ke or ko kuntara restitution la ba fo restitution de front ou mata assise kura la comment c'est que mi se ka il fait la matogodi bo il mane ama famu ko aw munu mere la ka we ni minke aw kunda kalama wa an ta kalama ama fanye ama sarana ama wele do de an wele ka fanye ka fara ko assise be segu ko sogolo kum nga kai ko bora la ko marka e bla ne ko mango be se ka to nga so ka nyingalu ke ka nyingali ke segu ka fane mango way ko sogolo bora la an no ko ka bolati vraiment a ko karakara to na mabbe anma kurumari an ga fen ko mo sogolo me ke sekli do ofre be ke arrondissement jawale be ke arrondissement farabugo be ke arrondissement farabugo kelem to be farabugo ba on de fe o be ke arrondissement parce que amado mundo bara an nya bolo date no kabla o bo ta ko butan nampala ke fen ok bara folom kera nampala ka ko makene kan u jenane sugolo cerclier donc an be bena mun ka bolo no ko bla ka wulo kan mo dama dama bita ka to yelama vraiment jamana na il est temps que an ganji sebe ma doni ne mun ko mga ne wuti ben ko nyangi ko parce que an tsaka ni fam donc wo ko na an fana fen bolo dan wuli ka joke anya dabna sugolo somadana an bora anya nga dugu commune sabayin dofri jabali sokolo ani farabugu a dugutugu betme sokolo anya réunion bakebi kala ka marché ke o kara bi mena bara to ko fe mako kuma laba même fo mali fama e o ka donc ka fo mali magote mangani instabilité la bi mali mago be baskid la ni barate baskid tasdai no mo be baskid la ko do be ko dabla ni mina ni mangane jamana kono amo mangana même fo fama ku jojo la vraiment munu ben barasuku ke vraiment ku nyini nyini ka dawo parce que ni te barakata yi ambe mali kuram no fe o te glanta ambalona ka fo ni tuye shola ka ko american ye ni be ko fe u keleme ka wole bla kurumari chen muso debisa ne bakoro berjele ka se ka nyon soro kuna fundira utokola dulani ala yala msado irana nege kanyeta ani duru wati ula no 15 ye ka donc ka fo bi anga dekulu fefembe ni ya soro bi ulu be kurumari kona na benyema o ni ala sonama ni min kele fle ni mami kurumari laje ka fo gela bade tumbe ka klake ni wale nunu laje ko ka do kurumari yere abara pumbane do makeme duru ka bara ma bina ne walma ma biduru kan ko bo singoro anga jamana na berjele bi tafo anga jamana ambe dugo de ka basigila note mama be mara nyema ya ni ya soro be bi ko be mali mara kalama sogolo yoro baye bi ka fo ko ni mike sergli korokundo ko ni bita ka sogolo mara da jamani asigi tuga fewe dabal banko di ngani ala sono mani wuli jo
an b'a si fo ka sa dan na alamisa don nɛgɛ kanɲɛ 15 ni ala sɔnna ma kunnafonilaw tɔgɔla duba kɔnɔ na an bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ye dusuma kasa min b'an na bi ka ɲɛsi fanga ma ni ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ la a kunnafoni tɔ piriyatigɛ bɛ d'aw ma n'an bɔra ye sigida yele an ka jamana kɔnɔ na o ye kulu ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a dogolen tɛ maa la bi sigida yele k'an ka yele mana an ka sigida la olu ka baara tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka wulikajɔ kɛ an ka jamana kɔnɔ na k'a fɔ ko sɔnni i k'i sigi k'a fɔ maa ɲɛmaw ka kɛta i yɛrɛ ka kɛta ye mun ye u ka kulu mali fan o fan bi u ka baara kɛra yɔrɔ caman na min bɛ n'i y'a sɔrɔ u dogolen tɛ maa si kelen na sirabaw ni misiriw u ye dɛmɛ caman kɛ maaw yɔrɔ caman na juma tɛmɛnen na u tun bɛ wulikajɔ ba la wulikajɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ u kɛra faraɲɔgɔnba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ u kɛra kolokanikaw fɛ yen ka taa sun tigɛ ka t'o sigi sen kan karamɔgɔ Ismail Ba o min ye karamɔgɔba ye n'i y'a sɔrɔ ale jaba labɛnnen bɛ kolokani ma san o san ale bɛ sun tigɛ labɛn n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale tɛ kɛnɛ kan ale bɛ Faransi nin waati na sigida yele ka denfa don u ka wulikajɔ kɛ ka se ka taa sun tigɛ ka t'o labɛn a kɛra kolokani misiri min bɛ Atizibugu la Medine a kɛnɛ kan maa caman tun bɛ kɛnɛ kan dɔw b'u ka nisɔn yira sen fɛ sigida yele maaw la an ka dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ ko Aba Tarawele n bɛ bɔ Kumi ne kɔni nisɔndiyalen don wula in na ka kɛ ni sigida yele mɔgɔw ka bisuntigɛ ba min kɛra kolokani ya ni nimisi wasa sɔrɔ a kɔnɔna na hakilina dɔw bɛ na ka ɲɛsin an ka secteur ma an ka secteur ye yɔrɔ ye sirako problème ba de b'anw na ni an sera ka sira sɔrɔ ka bɔ Kumi ka na kolokani ka d'an ye kalanso dɛsɛ fana b'an na kosɛbɛ n'u sera ka k'an ka secteur la tiɲɛna o ka di ne ye kosɛbɛ. Ne ye Laji Kulubali ye ne ye sigida yele ka lasigiden Ambassadeur Yelegebugu bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kolokani yan ka na suntigɛ kɛ ani silamɛw ka jɛ ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sigida yele tɔnɔ tɔgɔla kolokani kɔnɔna na yan toujours an bɛ foli kɛ sigida yele initiative tabagaw ye k'a f'u ye ala ka nin kɛ a san fɔlɔ ye ni ka na k'a san laban ye vraiment bɛɛ k'i cɛsiri walasa jamana in a bɛ dabolo min na a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la Mali kɔnɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn mais mɔgɔ minnu sɔnna ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ u bɛna baara kɛ yɛlɛma ka se ka na an kan ka an jɛ k'an bolo ɲɔgɔn ma walasa o waleya in a bɛ se ka don ba la cogo min na an ka sigidaw kɔnɔna na. Ne tɔgɔ Sulemani Tarawele ne ye Kolokani zone ambassadeur ye an bɛ silamɛya diinɛ laseli kɛnɛ dɔ kan bi ni o ye suntigɛ ye mun organisera an ka Kolokani ya Medine misiri la sigida yelen fɛ donc an b'o nisɔndiya kɛnɛ kan bi sigida yelen nana Kolokani le 15 novembre 2020 donc a nalen san cɛ an ye activités caman kɛ n'an nana don sunkalo la n'o ye ala fɛnɛ ka kalo barikama dɔ ye kan mɛ an k'an jɔyɔrɔ fɛnɛ yira diinɛ kɔnɔna na o de la an ye organiser ka kɛ bi halisa ne bɛ mun fɔ sigida yelen k'a cɛsiri halisa a ka baarakɛtaw la c'est à dire u bɛ ka mun kɛ a dogolen tɛ Mali yɔrɔ si la an tulo b'u la wa an ɲɛ b'u la sigida yelen ɲɛmɔgɔba n'o ye Abudu Kulubali ye a bɛ ka fɛn o fɛn kɛ an ɲɛ b'a bɛɛ la ni ala sɔnna ma an tɛna k'a fɛnɛ ma fitiriwale. Ne tɔgɔ ko Sɛti Ɲara ka bɔ Sanamile ne ye Sido secrétaire la ka lasigiden sigida yelen na bon an bɛ sigida yelen ka suntigɛ kɛnɛ de kan ka silamɛya dɛmɛni kɛnɛ an b'o de kan ka kuranɛ kalan ka suntigɛ kɛ parce que olu ka baara o y'a daminɛ a ma mɛn mais baara o baara ni silamɛya t'a la a bɛ n'a fɔ tɔ k'a jɛ don quoi donc o de kosɔn u ye nin kɛ ka kɛ ŋɛnɛya yira ye ka jira bɛɛ la ka jira silamɛ la k'a fɔ u bɛ baara kɛ u b'a kɛ silamɛya ka hukumu kɔnɔ donc o de ye ne se a bi ne ye min ye n'o ye nisɔndiya fɔlɔ patronba yɛrɛ ka bɔ Bamakɔ ka na nin bɛ suntigɛ in kɛnɛ kan tiɲɛna o ye ne nisɔndiya kosɛbɛ et puis jama min fana nana suntigɛ kɛnɛ kan hali bi ne b'a ɲini bi sigida yele fɛ an y'a kibaru mɛn an y'a baarakɛtaw ye an y'u mɛn donc a ka taabolo ye an ye o de kosɔn ne kɔni nana bi anw ka secrétaire dugu ta ɲɔgɔnna de don Sido secrétaire n'a sera k'i jija k'i bolonɔ bila an ka dugu caman na tiɲɛna min ka di ne kɔni ye o ye. Ni tun ye maa dɔw ka sira ye alimami min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o tun bɛ kɛnɛ kan kuranɛ kalan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye alimami Mustafa Kulubali ale yɛrɛ maa ka nisɔndiya dogo a sen fɛ an ka alimami lamɛn. Ne tɔgɔ ko Mustafa Kulubali ne ye ne misiri Juma alimami ye nin kɛnɛ anw welela an balima denmisɛnnin ka dɔw fɛ k'a fɔ u b'a fɛ ka suntigɛ kɛ k'a di silamɛw ma o y'a dama koba ye o labanna fana ko yanni ka suntigɛ se o b'a fɛ kuranɛ ka kalan u ye ka dugawu kɛ olu ka haminanko ani jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen na kuranɛ fanga ka bon an mana k'a fɔ denmisɛnninw do ten mɔgɔw de ye ci se anw ma anw ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ ka nin diinɛ in baara ɲɔgɔn fɛ an tɛ taa kuranɛ kalan yɔrɔ la an tɛ yɔrɔ min dɔn an tɛ kuranɛ kalan mɔgɔ ye an tɛ mɔgɔ min ka diinɛ dɔn an kuntigi kisi ni nɛɛma b'a ye o ye nafa min fɔ anw ye kuranɛ la a ko kuranɛ harafu kelen o kelen k'o ye baraji 10 ye harafu de n'i y'a fɔ i n'a fɔ a ou bien i ko la o hakɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ k'o kelen o kelen ye baraji 10 ye an ka kiraba in kisi ni nɛɛma b'a ye a ko kɛrɛnkɛrɛnya nin sɔngɔ in kɔnɔ o min kun ye kɛko kelen ye k'o baraji bɛ double i ye fɔ siɲɛ 70 ni denmisɛnninw ye ala ka kitabu kɔnɔ kuma faamu k'a waleya
a ka ca ala fɛ a tɛ se polisi ta la a tɛ se gendarme ta la bɛɛ mana i sigiyɔrɔ la nin bɛɛ bi ban anw ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma nin si ta an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ko ye tali kɛ Alimami Mustafa Kulibali la o kɔfɛ sigida yɛlɛ ɲɛmaaba Abudu Kulibali an ɲininkali ta ni ka ɲɛ sale yɛrɛ ma baara min na kɛlen filɛ baara in kɛra cogo jumɛn de la Abudu ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Abudu Kulibali ne ye association sigida yɛlɛ ɲɛmɔgɔba ye Mali kɔnɔ. An bɛ Kolokani yan mun na? Association sigida yɛlɛ Kolokani a denfa Ala ye an garisɛgɛ don Ala ka maaba dɔ la o sɔnna k'i bolo don a denfa minɛn kɔrɔ ni o ye karamɔgɔ Ismail Ba ye diinɛ ko la Mali kɔnɔ Kolokani kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la o kɔnɔna na Ala y'a kɛ ɲinɛ sɔngɔlo o ma sɔrɔ Mali kɔnɔ mais laadala san o san a bɛ kuranɛ kalan kɛ a ka misiri la ka silamɛw wele ka sun tigɛ n'o ye ni Ala y'a kɛ an n'a jɛra a ɲinanta o y'a sɔrɔ tamara a bɛ Faransi bi na an minnu y'a jɛra il faut que an fana k'a yira a la k'a fɔ ko a fana ni mɔgɔ de jɛra mɔgɔ min bɛ se ka kɔ dilan a kɔfɛ o de kɔnɔna na an fana y'a ŋana siri malgré k'a tiɲɛ ka ni suntigɛba in labɛn Kolokani kɔnɔ yan a ka misiri kɔnɔ ka silamɛw wele ka na u sun tigɛ a tɔgɔ la pour que a k'a dɔn k'a fɔ ko a fana ani mɔgɔ jɛra o de kama o y'an se Kolokani na bi wuladen na. Sele Kolokani yan n'i ka jama yalima i ye mun ye yan ni o bɛnn'i ma? Bɛɛ b'a kalama kuranɛ kɔni bɛ kalan yɔrɔ o yɔrɔ o tɛ kulonkɛ yɔrɔ ye o tɛ manana yɔrɔ ye donc vraiment an ye silamɛw dafalen sɔrɔ misiri kɔnɔ yan o de nisɔndiya kosɛbɛ délégation caman bɔra dugu caman na ka na hali jijeni ko olu nana an kunbɛn ka da kan karamɔgɔ Ismail Ba mɔgɔ min don a cɛsirilen don diinɛko la Kolokani ko u y'a yira na k'a fɔ vraiment u ni Ismail Ba u bɛ ɲɔgɔn fɛ u ma to kɔfɛ u bɔra ka na bi ka na ɲɛnamaya an bolo kuranɛ kalan o y'an taabolo ye diinɛko o y'an taabolo ye misiriko o y'an taabolo ye. Kolokani denmisɛnnakaw farala ɲɔgɔn kan sifinnakaw ka n'a lajɛrɛ wɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ ko Kolokani kɛlen bɛ ka aw nɔ ye yan kosɛbɛ u ye mun fɔ a ye ani an'u bɛna mun kan a bɛna mun kɛ ko kura? Vraiment o question diyara n ye Jeune Chambre Internationale JCI bureau min bɛ Kolokani yan vraiment u wulila ka s'an ma ni papier k'a fɔ an k'an bolonɔ bila papier la papier min o bɛ se ka kɛ an ka bolo to ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a y'a fɔ ma ko partenariat donc u nana o papier de d'a ma ko bi ta kɔfɛ a ka di olu ye u ni sigida yelen u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Kolokani kɔnɔ yan donc u nana o papier de d'a ma wulada na an fana an y'a minɛ ni barika ye ni Ala sɔnna ma an bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo. Dɔw ye dɔgɔtɔrɔsogow ni sirakow bɛɛ fɔ i ka jaabi ye mun ye ka d'olu ma? Sirako ni dɔgɔtɔrɔsogo fara an y'o fɔ nin tɛ an ka baaraw sugu ninnu de mais ko n'a bɛ an nan tɛmɛ an ka yɔrɔ la kun fami yɛrɛ bolo n y'o fɔ yen u ka taa u ka dugu mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka yir'u k'a fɔ an y'a association dɔ kunbɛn u bɛ mɔgɔw dɛmɛ nka a tɛ taa olu yɛrɛ fana ka dɛmɛ kɔ u ka taa fɔ dugutigilakaw ɲɛna u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ka dɔgɔtɔrɔsogo la u ka sirako la n'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ka an wele k'a fɔ sigida yelen an ye nin sɔrɔ donc an fana an b'an ka dɛmɛ bɔ an ka kɛsu kɔnɔ ka fara u ta kan k'u ka sirako ɲɛnabɔ k'u ka dɔgɔtɔrɔsogo ɲɛnabɔ o y'an ka taabolo kɔrɔlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ k'a dɔn sigida yelen tɔn mun don an ye duba kelen tɔn de duba kelen denw de k'a yira bɛɛ la vraiment an bɛɛlen don basi foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulilayi an bɛ ka taa jamana fan bɛɛ fɛ bi wa n y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sigida yelen tɔndon bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ k'i cɛsiri ka sigida la o de kama chaque 3 mois an bɛ mission de supervision bila ka na ni o ye ka na bureau sigilen don dugu min na ka na u kɔlɔsi est-ce que u bɛ ka baara kɛ o tɛ ka baara kɛ wa donc bɛɛ k'i cɛsiri ka sigida la sinon ni mission nana ka na ye k'a fɔ i ma baara kɛ ka sigida la tiɲɛ la i b'a sɔrɔ a b'an fari faga an tɛ ala deli o la an fari ka faga an ka bureau yɔrɔ yɔrɔ a ka d'an ye an ka mission de supervision mana segin u kana jaabi d'a ma mun b'an nisɔndiya donc m'u cɛsiri ɲini sigida yelen bureau bɛɛ lajɛlen fɛ membre bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fan o fan bɛɛ k'i cɛsiri ka sigida yiriwali la. Ni ko bɛ tali kɛ sigida yelen ɲɛmaaba la Abudu Kulibali a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana kɔnɔna na bi nin n'a ɲɔgɔnnaw ni ninnu cayara dɔ bɛ dɔ la an mago bɛ basigi min na o bɛ sabati Ala k'o hakilila sabati sango ɲini fɛn o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn an ka jamana kɔnɔna na cogo min na n'an bɔra yen Banikɔnɔ lamini ni Ala sɔnna ma arabadon wajibiba dɔ o sigilen bɛ sen kan mai kalo tile 5 o ye araba nata ye min bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ Banikɔnɔ marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Sirakɔrɔ Jɛda o dugu la karamɔgɔ Ali Sangare ale min bɛ bi n'i y'a sɔrɔ ni wajilikɛla don a ka musokɔrɔba ni o ye Awa Sidibe Masaramani ka wele sera ale ma o kɛra mai kalo dɔ tile 8 san o san ni mai kalo sera a bɛ don ɲɛnɛmaya k'a ka dugawu ɲini ka se a ka musokɔrɔba ma ka dugawu ɲini ka ɲɛsin silamɛfuru bɛɛ lajɛlen ma ɲinɛnta in bɛna kɛ ni Ala ye arabadon yira n na a baaraw bɛna kɛ cogo di karamɔgɔ Ali Sangare an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma karamɔgɔ Ali Sangare ko baara in k'a bɛna kɛ cogo di? An ka musokɔrɔba n'o ye n yɛrɛ bamuso ye Awa Sidibe ale fatura mai kalo kɔnɔ o tile 8 san 2006 2006 la jiginni kɔfɛ muso kɛlɛ a tor'o de la n ye a wajibiya n yɛrɛ ka san o san n bɛ sarakati bɔ ka dugawu k'a ye ka wajulu kɛ a tɔgɔ la ka taa n sen jɔ a kaburu la nka jama ka fara ɲɔgɔn kan sa an ka taa an y'o baara daminɛ salongo sunkalo la
n'o tɛ n'a kun y'an sɔrɔ yɔrɔ an bɛ jama kɛ ɲɔgɔn kan an b'a wajuli kɛ mais kɔfɛ n bɛ taa kaburu la ni n ka gerebuw n'o ye n ka kalandenw ye nka salon an farala ɲɔgɔn kan ka taa an ka dugu la min tɔgɔ ye Sirakɔrɔ Jɛda la Ngolobugu commune na kilo 10 ani Ngolobugu cɛ ni Ala sɔnna kalo tile 5 n'o ye mai kalo tile 5 ye a bɛ bɛn sunkalo tile 23 hakɛ ma an bɛ taa an ka dugu la Lazara Sagan an bɛ taa tasibila kɛ kaburu la n'an bɔra yan n'an nana sun tigɛ jatigilaw la sufɛ an bɛ wajuli kɛ ni Ala sɔnna k'o kɛ dugawu don ye ka ɲɛsin musokɔrɔba ma ani taaba silamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ni Ala sɔnna o ye wajuli ye min tɔgɔ ye ziyara ka taa bɔ an bamuso la ale de y'an bange ɲuman sara ye ɲuman ye den ɲuman o ye sɔrɔgati jariyati dɔ ye n'o ye dugawu min kɛ bangebaa ye bicogo t'a la jango den min ka ɲɛnamaya ɲɛsin bɛ Ala ko ma n'o tilala ka Ala ko mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a ba ye o fana ye barika an yɛrɛ la o tuma ka taa Ala wele a ye ka Ala fo a ye fana ka tila ka Ala wele ale ka ɲumanya kosɔn Ala ka hɛrɛ k'an yɛrɛ ye ni Ala sɔnna ma o wajuli labɛn bɛ senna ka bɛn kalo tile 5 ma ka kan wajuli ɲɛ e bɛ mun fɔ bɛɛ ye kɛnɛ in bonya kama n bɛ min fɔ bɛɛ ye n b'o ɲɛsin Ngolobugu commune bɛɛ ani Jolamara bɛɛ ma ni maa min bɛ se ka yen sɔrɔ k'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ka kɛ kulu ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ Sirakɔrɔ Jɛda la don kelen pe in na n'o ye mai kalo tile 5 ye ka bɛn sunkalo tile 23 ma a bɛ bɛn don dɔ arabadonya ma an ka jɛ ka taa nin kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ ni juru b'an bɛɛ de la mais ni min y'an kɔn n'an y'an ɲɛsin olu ma don min n'an yɛrɛ tɛ yen Ala bɛ mɔgɔ ci o b'a ɲɛsin an ma k'a ɲini Banikɔka bɛɛ fɛ an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ nin ko in na a bɛ ɲɛ cogo o cogo la an ka se k'a kɛ ten Banikɔka dama tɛ ko a bɛ ka kɛ Banikɔ de n y'a adressé olu la nin kan bɛ diɲɛ bɛɛ de ma silamɛ ɲuman bɛɛ ni maa min tɛ yen sɔrɔ hali k'a fɔ Ala ka taa ni a ɲuman ye ka sɛnɛ ɲuman ye o fana ye dugawu dɔ ye Ala sago i sago ni bɛ tali kɛ karamɔgɔ Ali Sangare la a y'a fɔ cogo min na ka dugawu kɛ i ka musokɔrɔba ye fɛnba yarabi Ala an ka silama furew Ala ka nɛɛma sa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka badabada nɔgɔya ye ka kɔtɔ nɔgɔya yɛrɛ ye u y'an kɔn kiti mana Ala ko dɔgɔya n'u bɛ taa jɛma Ala ko nɔgɔya Ala k'anw yɛrɛ ɲɛ ni k'an da don kɔnɔ Ala k'o k'a kɛ Ala ya kɔsɔn an yɛrɛ ta bɛ kɛ waati min na o k'a sɔrɔ ni masa Rahamani tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'aw fo ni k'aw waleɲuman dɔn Ala ka nin ɲɔgɔnna caman ka nin hakilila don an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la an bɛɛ bɛ se ka nin kɛ cogo min na k'a kɛ dugawu ɲini ye k'a kɛ dugawu ɲini ye k'a kɛ dugawu don ye k'a kɛ dugawu ɲini ye ka ɲɛsin an masa furew kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ sunkalo bi ale tile 21 de ye su in na ye su 22 su ye o nafila ye joli ani o nafila ye mun ye karamɔgɔ Maliki Danbele an k'a lamɛn sunkalo su 22 o ye su in nɔ ye o nafila ye jɔko 2 de ye i bɛ fata kala fo ka taa s'a laban ma ka sabbi isma rabbikal aala kala fo ka taa s'a laban ma ka inna anzalnahu ka kala fo ka taa s'a laban siɲɛ 3 ka kul huwallahu kala fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 3 ka kul a'udhu birabbil falaki kala fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 3 ka kul a'udhu birabbin nasi kala fo ka taa se a laban ma siɲɛ 3 o kɔrɔ arakan kelen o kelen i tɛ taa tenduru la f'i ka nin kala bɛɛ kɛ ka ban o tuma n'i ye o kalan bɛɛ kɛ ka ban fatiha kalalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ taa tenduru la ka tila ka wuli tuguni ka fatiha kalan ka nin kalan kelen ninnu kɛ ka sɔrɔ ka taa tenduru la o ye jɔko 2 dafalen ye salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ye i b'a fɔ Ala dayɛlɛli kɛ nin sunkalo in kɔnɔ i ka fusamandiya bondaw la i ka jigili kɛ ne ka sunkalo in kɔnɔ i ka barikaw la i ka n bɛɛ sema sunkalo in kɔnɔ ka n'i ka jɛnbaya wajibiyalenw ye Ala i ka n sigi i ka alijinɛ dukɛnɛ fɛrɛlenw kɔnɔ i y'a ye Ala min bi hitajuwabaw olu ka dugawu jaabi Ala k'an ni sababa bɛɛ Maliki Danbele yarabi Ala kalo ye Ala ka kimɛ ko ɲuman yira an ni alisalama bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali mun b'e bolo bi an karamɔgɔ an bɛ taa Muritani jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ Mohamed Ould Abdelaziz a ye barolasigi dɔ kɛ u ka faba Nouakchott kɔnɔna na ani kunnafonilaw ɲɔgɔn cɛ kabini marisi kalo tile 12 tɛmɛlen jamana ɲɛmaakɔrɔ a n'a burankɛ 2 ka fara ka minisiri ɲɛmaakɔrɔ 2 kan u kun welelen bɛ bɔgɔ jɛninen kan a yirala k'a fɔ ko dunkojuguya ani yurugujugu wale dɔ yira ni maa ninnu nɔ na nka jamana ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wale min talen bɛ ka olu sɛgɛrɛ ko ɲankuma ko jamana ɲɛmaakɔrɔya sutura birifini kɔni b'ale da la a tɛ ka sɔn ka taa wele nin kɔni jaabi n'an bɔra an taa Uganda jamana kɔnɔ a bɛ maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔ olu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka dugu fitinin dɔw la maa caman kɔni ye dɛmɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma yaasa coronavirus bana fura bɛ se ka sɔrɔ ka kɛ nin maa ninnu na cogoya min na fura kunfɔlɔ min dira Asranzini ka maaw fɛ o sera ka kɛ maa 300 bɔɲɔgɔnko la Uganda jamana kɔnɔna na n'an bɔra an taa Espagne jamana kɔnɔna na a bɛ tɔgɔ kɛ maa 44 bɔ olu kɔni ni sera ka kisi u ka ji sanfɛla la ji min bɛ wele ko Gran Canari u ka finitigilakaw fɛ minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ ji sanfɛla lakanani ma olu kɔni ye nin maa ninnu ni lakisi kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko musolaka dɔ yɛrɛ tun bɛ maa ninnu cɛra k'o kun lajɔlen bɛ o sera ka jigin ji sanfɛla la denkuranin na n'an bɔra an taa Cadi jamana kɔnɔna Fabala Njamena
farafina tɔnba union africaine maa ɲɛma fila kɔni olu kɔni cuna Chad jamana kɔnɔ u bɛ munumunu salo la ka ɲinini kɛ kunnafoni na camancɛ fanga a bɛna taa taabolo jumɛn na maa nanama sumalen olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye camancɛ fanga in kɔnɔna na camancɛ fanga a bɛna daminɛ kuma jumɛn a bɛna laban kuma jumɛn na u ka wulikajɔ kun ye nin ye u kan ka tile 10 ɲɔgɔnna kɛ Chad jamana kɔnɔna na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ ala ka bala yeli nɔgɔya yarabi ala an ka jamana ni jamana wɛrɛw basigi ni lafiya ala k'o sabati